kanubaga Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan halisa an b'an ka samɛ yala la dɛ ngara belebeleba wɛrɛ b'an bolo ne kun b'a dɔn aw ɲɛkun famanen don o ma mais an nana aw woloma bi k'a b'aw bo kɔnɔ aw ka nisɔndiya kama ni seli in na ale tɔgɔ Tani Bilemani Sumano an bɛna micro tɛngu a la walasa a ka fɛnɛ ka se k'a ka samɛ fori lase aw ma an la Tani Bilemani se anu la somɔgɔw bɛ di kodi basi t'aw la basi foyi t'an na i yɛrɛ dun alhamdulillah an bɛ yan basi foyi t'an na Tani Bilemani Mali kunnafoni seri ma bi kana samɛ daki ani ka micro tɛngu la ka ɲininkali k'i la Tani Bilemani ɲina gɛlɛyara dɛ Tani Bilemani yɛrɛ ye ɲina seli kɛ cogo di alhamdulillah rabbil alamin an bɛ barika da Ala ye ka barika da kira ye ɲina bɛ cogo min bɛɛ b'a dɔn mais n'Ala ye ko min latigɛ jɔn ma i b'a minɛ o ɲama don min n'a ye don min diyara i bɛ barika da Ala ye ni don min fana gɛlɛyara i b'o fana barika da ye don o don ka di o fana ma ɲi mɔgɔ si ma an bɛ Ala deli bana jugu min b'an kun kan Ala k'a ta ka bɔ an kan hɛrɛ la ya rabbi ama Ala ka bana jugu in halaki n'o ye coronavirus ye a donna kow la ka kow bɛɛ tiɲɛ halisa an b'a deli Ala fɛ Ala k'an kisi ni bana in ɲɔgɔn wɛrɛ ma ya rabbi ama o ye ne ka kuma ye amina Tani Bilemani Ala ka duwawu bɛɛ minɛ Tani Bilemani Mali kunnafoni tɛ se ka fara ka bɔ i la ka sɔrɔ an ma micro tɛngu i la i k'i jatigiw samɛ fo i k'anw yɛrɛ la nisɔndiya sarabe mɔgɔ dɔ la danbe t'i la de sarani jeli man diya Bamako jatigilu alu bɛ musolu zanna alhamdulillahi arabili alamina Allahu jonga tantubila mansa ma jabaru Allah sambiri mansa dugubiri mansa Allah masa min bɛ suko ale de bɛ dugu fana jɛ setigi mansa Allah ni ce ni ɲɛ bari kabila setigi mansa Allah ye fo n ka sɔli kɛ Sayibani Mamadu Sabikula Mamadu Yabibulayi Mamadu tɔgɔ mana goya mɔgɔ min ye funi tɛ sali n bɛ masa ma Allah ka sini kɛnɛya ni labanko ɲuman di Bamako jatigilu alu sanbɛ sitigiya ni dentigiya ni furukɛ ɲumantigiya la Faransi jatigilu sanbɛ foli bɛ Ameriki jatigilu ye Bamako jatigilu sɛgɛnbali ɲinabalilu an bɛ jigi barikada fa ye don kelen ye jigide badabada ye Ala ka jatigilu sɔn sini kɛnɛya ni labanko ɲuman si de bɛ mɔnɛ caman bɔ sarabe mɔgɔ dɔ la danbe t'i la de sarani jeli man diya Bamako jatigilu a dun bɛ mɔgɔlu zanna Wow Tani Bilemani a jara turu an ka abonné man di Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka kɛrɛnkɛrɛn an ka tungarankew a bɔra ka Tani Bilemani ka samɛ foli da ka se aw ma halisa an y'o de fɔ ye ŋo ni seli in na Ala an bɛ fɛn bɛɛ de kɛ pour que k'aw nisɔndiya an wulila ka na fɔ Bangoni Layibugu la nka an natɔla a ma nɔgɔya dɛ ni famaw ma layɛ ka ɲinɛ olu fɛnɛ la de poussière animatrice yɛrɛ obligera k'a ka fɛn bɛɛ de bɔ walasa a kana se ka nɔgɔ ayiwa an bɛ cikan lase an ka famaw ma k'u ka hinɛ Layibugukɔw fɛnɛ la k'u ka sira dilan an nana an ka belebeleba dɔ fɛ yen Zikiri Musafa Sidibe an bɛna micro tɛngu a fɛnɛ na a fɛnɛ ka samɛ foli lase a kanubagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan Anula Mustafa marhaba somɔgɔw bɛ di basi t'i la Mali kunnafoni nana cu i ka bi i ka denbaya kɔnɔna na dɛ mashallah a diyara n ye an b'a fɔ Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa sallim an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan Mali kunnafoni mɔgɔ an b'aw yɛrɛ fo an bɛ seli hukumu kɔnɔna na ka ɲini Ala subhanahu wa taala fɛ san ɲɔgɔn caman Ala taala k'o jira an na fatigiyala batigiyala Ala ka hinɛ an ka taabaw la Ala ka yafa k'u ye vraiment an b'an kanubaw fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan k'a tila ka yafa ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka yafa an ma sunkalo kalo yɛrɛ hɔrɔma kosɔn sɔli ala rasul Mustafa amina Zikiri Mustafa an y'a jateminɛ k'a fɔ ko ɲina gɛlɛyara dɛ corona b'an kan gɛlɛya b'an kan ɲina sunkalo kɛra gɛlɛya la foyi ma nɔgɔya mun de b'e bolo ka fɔ population y'o la bon alhamdulillah an bɛ ko segi Ala de ma toujours o kɔrɔ Ala de bɛ kow ɲɛdɔn bana min bɛ diɲɛ kɔnɔ
bɛɛ lajɛlen y'a ye fura ma sɔrɔ a la bon a dɔ la fura ti fɛn min na mais a fura bɛ Alahu subahanahu wa taala de bolo parce que Ala ti foyi bila yen ten k'a sɔrɔ gansan tɛ donc o kɔrɔ ni fɛn fɛn bɛ yen ni a nana silamɛw ma ou bien n'a nana diɲɛ kɔnɔ n'aw ma solution sɔrɔ a la a bɛ segin Ala de ma donc anw bɛ segin Ala de ma k'a ɲini Ala fɛ Ala k'a kɛ Alakira yɛrɛ valeur kosɔn bana min bɛ diɲɛ kɔnɔ Ala kɛ bana in wuli ka bɔ yen sinon tiɲɛ yɛrɛ la kow gɛlɛyalen don ayiwa surtout kɛrɛnkɛrɛnya la ka na artistes ka fan fɛ a gɛlɛyala bɛɛ bolo commerçant mɔgɔ si tɛ se ka se ka bɔ donc Ala dɔrɔn de bɛ se ka nin kɛ sinon tiɲɛ yɛrɛ la a gɛlɛyala mais a man gɛlɛ Ala bolo n'an y'a ɲini Ala fɛ Ala b'a nɔgɔya hali bi Ala kɛ nɔgɔya k'an ka jamana ye Ala ka lafiya di Mali ma Ala kira hɔrɔma ko salli ala rasul an ka bɔ ne mandiw a tɛna ɲɛ fɔ an ka se ka ɲininkali in tɛnku a la sinon ni ne yɛrɛ ka jɔnkɛ de yɔrɔ ni matigi ma lafiya jɔnkɛ tɛ lafiya n tun bɛna ɲininka a ye ɲina seli kɛ cogo di matigi yɛrɛ ma seli kɛ lafiya la kuma tɛ jɔnkɛ ma mais hali o la o bɛɛ la n bɛ question in tɛnku a la ne ka jɔnkɛ e ɲina seli kɛ cogo di bon alhamdulillah ne kɔni vraiment n bɛ n balimaw fo ani sinju ayiwa an kɔni an ye seli kɛ alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala barika da parce que ni seli y'a sɔrɔ i ka kɛnɛ i ni la i sen fila ka kɛnɛ i bolo fila ka kɛnɛ o ye Ala barika da koba ye peut-être ne ni n badenw ni sinju sigilen filɛ foyi tɛ mɔgɔ si la yan nin waati in na mais i bɛ taa sɔrɔ nin waati kelen in na mɔgɔ dɔ dalen bɛ hôpital kɔnɔ nin waati in na o bɛ ka Ala yɛrɛ de deli kɛnɛya la donc o ma kɛnɛya sɔrɔ donc an bɛ Ala fo ka Ala barika da an ye seli kɛ lafiya la an bɛ Ala tanu n'o ye o don amina yarabi an ka mɔde madu an tɛ se ka fara ka bɔ Mustafa la ten ka sɔrɔ an man bi koro tɛnku a la a ka kandumanba in fili k'a kanubagaw fo Mali kɔnɔ yan ni Mali kɔkan alhamdulillah a diyara n ye n bɛ micro di n dɔgɔninw ma u kɛ foli kɛ ayiwa yarɔ ni mɔgɔ ye baara o baara daminɛ ni i dɔgɔninw ye sira sɔrɔ a la ka ban alhamdulillah an hakili la mafi o ye ko ɲuman ye donc balimakɛ bɛ Seydou Sidibe u bɛ foli kɛ ka sɔrɔ ka micro di Alama ma ale k'a kan fili an k'a laminɛ bisimila foli kɛ ayiwa assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh alhamdulillah an bɛ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnyara la Mustafa yɛrɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo Mali kɔnɔ Mali kɔkan hali bi ka dugawu ɲini u fɛ ka segin ka dugawu k'u ye u k'a dɔn u ka artiste n'o ye Mustafa Sidibe mɔgɔ min don mɔgɔ kɔnɔna jɛlen don mɔgɔ ɲɛnama don an bɛɛ b'a kalama cogo min a balima de ye ne ye i n'a fɔ a dɔgɔnin ye ne ye mais alhamdulillah n'i nana ne sɔrɔ i tɛ dɔgɔnin kɔrɔya ɲini an ni ɲɔgɔn cɛ bon o bɛ sɔrɔ min fɛ o bɛ sɔrɔ a ka kɔnɔna jɛlenya fɛ o bɛ sɔrɔ a ka adamadenya taasira fɛ donc an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ hali bi ka dugawu kɛ bɛɛ ye Ala ka hɛrɛ kɛ an bɛɛ lajɛlen aw mun nana ka na ni ɲininkali kɛ Mustafa la an bɛ dugawu kɛ aw yɛrɛ ye hali bi Ala ka sijan d'aw ma ka kɛnɛya d'aw ma ka labanko ɲuman n'aw ma Ala ka sababu ɲuman cɛ an ma Ala kira bonya kosɔn Ala kira barika kama sɔli ala Muhammad sukran Kira Muhammadu Abdullahi de Kira Muhammadu Kira Muhammadu Baminatu de Kira Muhammadu Ala Kira Muhammadu Danaya de Kira Muhammadu la Limani azoro mandi Ala yo bedi Ala Kira de ma Sarama azoro mandi Ala ya de Muhammadu de ma Limani azoro mandi Ala yo bedi Ala Kira de ma Bege soli Muhammadu ka Damme tigi Muhammadu ka Bege soli Muhammadu ka Kabago tigi Muhammadu ka Mogo sarama Mogo sara Ala Kira Muhammadu Mogo sarama an ka bɔ ne mandiw a bɔra ka nisɔndiya sɔrɔ ni dɔnkili duman in na sisan nɔ an b'a fɔ halisa aw ni seli Ala k'an ka seliw caya an tun bɛ zikiri Mustafa fɛ Layibugu la a bɔra k'a ka samɛ deli kɛ ka ɲɛsin a kanubagaw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan Ala ka san caman jira an na halisa fɔ ye n ko ɲina seli la min ye ɲɛnafi ye an n'o tɛ ɲɔgɔn ye fewu an wulila ka na hippodrome 1 kɔnɔna na ka na belebele dɔ wɛrɛ fɛ yen tuguni ko nin fɔnba ale dɔnnen no zikiri de la kojugu a kan de ka di wa a bɛ se dɔnkilida de la wa a bɛna preuve bɔ ka yira o la sisan nɔ ani su ko nin se ani su basi t'i la
Mali kunnafoni nana cu i kan kosɛbɛ. an nana sama foli la i fɛ yen. A diyara n ye kojugu. ko nin ɲina sunkalo gɛlɛyara dɛ, korona b'an kan, gɛlɛya b'an kan. ɲina sunkalo kɛra ko nin yɛrɛ bolo cogo di sa? Bon alhamdulilahi rabbil alamina, jani n ka n da don sunkalo ko la, n bɛ alisilamɛ jama bɛɛ fo ni alisilamɛya fɔlen n'o ye assalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatu. Aw bannen n'aw ka kalanden ne mankan don zikiri ko ni fɔnba. Bon ɲina sunkalo gɛlɛya dɔɔni min nana la, an bɛ se k'a fɔ tile ye mɔgɔw sɛgɛn dɔɔni. Finteli bɛ mɔgɔw kan, tile kɛra mɔgɔw kan, courant tigɛra ka far'o kan, o ye dekun yɛrɛ juguya. Mais sun yɛrɛ ye limaniya de ye, n'Ala ye limaniya sabati dusukun na, a ka ca Ala fɛ a bɛ tɛmɛ ka ni hɛrɛ. Amina, ko ni Ala ka duwawu bɛɛ minɛ. Ko nin Mali kunnafoni bɛ fɛ k'a dɔn ko nin yɛrɛ ye ɲina seli kɛ cogo di? Bon ne ye ɲina seli kɛ alhamdulilahi nisɔndiya la. Puisque seli yɛrɛ filɛ n'a y'i sɔrɔ kɛnɛya la ka ban, Ala barika da, seli b'i ɲɔgɔnna caman sɔrɔ dɔgɔtɔrɔso la, to su ni tile dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na. N'a ye sɔrɔ kɛnɛya la, e ye sogo ɲimi, i nisɔndiyara k'i kanu ɲɔgɔn fo ka yafaw deli, o ye Ala tanuba ye. Ne bɛ Ala fo, ne ye seli kɛ lafiya ni hɛrɛ ani baden kɔnɔna la. Alhamdulillah. Halisa ko ni Mali kunnafoni ma fara ka bɔ i la dɛ, an tɛ se ka fara ka ɲɔgɔn na ka sɔrɔ a ma micro d'i ma, i k'i kanubagaw jansa ni i kan dumanba in ye. Muhammadu kanu bina ye, Ala kira yi kanu bina, Sidina Mamadu kanu be auna. Mamadu yi kanu bina, Minata dinge kira yi kanu bina. Mamadu yi kanu bina, Ablayi dinge kira yi kanu bina. Sunkalo sunbaw kanu bina, salifana selibaw kanu bina. Ala min ye yira ngo Ala dunga san wɛrɛ jira u na. Anw fatigi yala, fama Ala dunga yira u na. Anw batigi yala, fama Ala dunga yira u na. Aw ni dɔw ye seli kɛ ka salo ɲinanko u ma ɲina ye. Aw ni dɔw ye sun kɛ salo sun olu ma ɲina ye. Fama Ala ka hinɛ u la, Ala k'u dayɔrɔ nɛɛma. Fama Ala ka hinɛ u la, ka yafa deli kanu ɲɔgɔn bɛɛ fɛ. A ye yafa ne ko ni bɛ ma silamɛ jama o, a ye yafa ne ma. Same foli de do, wa ne bolo bi solo la ye. Kunnafoni TV jama, wa ne bolo bi solo la ye. Filɛba ka ni lamɛnbaw, a bɛ ka yafa kala ni kɔnɔ Haidara. I kunnafoni abonné man di wa? Aw bɔra ka ko ni kan dumanba in lamɛn sisan nɔ, dɔnkili in diyara trop, an y'o de fɔ aw ye, n ko ɲina ɲanafin an b'o bɔ o la pewu. Ne b'a dɔn bɛɛ de bɛ k'i ta sɔrɔ ko in na, halisa an y'an su, ko tɔw bɛ ka nali. Abonné man di wa? An y'o de fɔ aw ye, n ko ɲina seli in na an kalikan ninnu ka ɲanafin b'aw la, halisa an b'o ko de la dɛ. An filɛ nin Club Africa kɔnɔ, an ka denmisɛnnin duman dɔ fana b'an bolo, ale kan de ka di kojugu, ale jarabi da kan yɛrɛ. A tungaran ki olu b'a dɔn ale ka dɔnkili jara caman ye sa, parce que a ye ɲanafin sama ka bɔ caman ba de la. Wasa Kulibali, an bɛna micro tɛnpɛ a la k'a ka sama foli kɛ. Ani su wasa. Basi t'i la? Basi foyi tɛ yen. Wasa Mali kunnafoni tun ye ka bi Club Africa kɔnɔna la dɛ. O ye tiɲɛ ye dɛ. Wasa ɲina seli a ma nɔgɔya dɔɔni dɛ. Corona b'an kan, gɛlɛya kun b'an kan. Wasa bɛ ɲina seli kɛ cogo di? Bon, kɛra si mana kɛra fɛn na, n bɛ Ala fo ka barika da. Donc, n bɛ sama foli ladi n kanubaga bɛɛ lajɛlen ma, fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan. Ala ka bɛɛ lajɛlen wele. Ka dɔnkili man di da, min ye jama bɛɛ la nisɔndiya, i k'i kan fili kanubagaw. Ne yɛrɛ bi kɛlɛ jɛɲɛba, mɔɔ bɛ bɛ kɛlɛ min kama, ne kanuɲɔgɔn kɛlɛ jɛɲɛba, jarabi mɛni. Kɔɲɔ k'i ye, ne sanu ɲuman dɔ bɛ ye. Kɔɲɔ k'i ye, ne awudiyala kɔmɔ dɔ fɔlɔ ye. Ko ne bɔkɔw ye, ne bɛ dɔnkili duman min da la, yarabi le nɔ.
Wow. An ka bɔ ni mandi wa bɔra ka wasa ka samisani fɔli min sisan kɛrɛnkɛrɛnna an ka tungaran ko yɔrɔ n b'a dɔn ɲɛnafin bɔra mɔgɔ caman na an y'o de fɔ ɲina seli in na a ye ɲɛnafin kɔni aw t'o sɔrɔ halisa an y'an su ko dumanw bɛ ka na